nebal mamso. Nefa. Aki Allah kamu farana cogoroba yere lino fe kanu mandi. Ne ku ko cogoroba. Mogola. Nebal mamso. Nebal mamso. Ala la mesa mane la me be se kana amina ko don wa. Ikonna kuma fo nefa. Ibini la meke depuis l'année depuis yankari matmene bi eko ka kuma fe na me doni are bi musumanu fledi mo are ni here ka fo e dro aba ka tan ko boro nim na min fewa woni Karamogo de bolo ni ma gansani Karamogo ya ko me kono kuma fo ne kulo bilaw e ki nyesi afa sai inyebe mami ta itira do aka haramu muso gersigamani billahi niye muso gersige mai dere bado dipine malafia be bala muso chama mbeke na ni bitugo ko ni ai ni bika tugo bar fendo de billahi fleni kan cheba be ka soko horo muso nyelendi billahi joro wona ko no muso te bolu soko na muso be ne bolu soko na tugo di akuma ala ma fo cheka muso furo fonani wa ala yo foke mais awo fo fane chew ga muso monu temato e kare gono ka club la jotun ki wo sungu ko sega kya ni bi muso tare ibi tu ko sore ga tata ifo mi amana gonde muso man ni wa kan yere ke muso man ni sa ye muso bade sa billahi ki ijotu wo ere le duro ere ne ye duro ni ngani ni yere di akarni yanga ke nyon tama nyoni sa yalla me nuku ere to itoko ko ni chogoroba ne tokoti nete chogoroba esa kana ni chogoroba esa dala mugo benani ni chogoroba yo kelewa farana ne ko ni mini ni mune la no muso ne tsega tan muso man kanire eske nye bi yere la eske nye bi yere la sani bi kanila jo eske nye bi yere la kan la mesa nay nwan la mami nwan famsa ni ko aka su chogoroba bini ala che yelo ko yere de bi gani mino na fora korola chogoroba to bi yala ko muso manu la je mu gol na ngoloni na duntiti be chen fone billahi ne balmam so ibi kuma wai fa du daga dibolo mo gol na ngoloni ni ne mine a bini masara manche ni mo go nye joy ga fo kunete mo gol na ngolo yere ni ne be ke jado yere la fana be na kebe wanda ne la ne ka srabe la wa muso delani wo Allah akibaru nere makle aputu la ka se sigini yere ma nere be ka kuma fe comme somia de bien ne be ka sra ni sanfia wulla kana tane suno ko wera do wa ngone muso tigide ne ka srabe la wa kani manana mo kan la je mare ferla ne mabi ba tara de nyera bleni ka nyera le ko sara go ji ne afa ngone be fe wa ne re ka kuma la me fola wa atene ka klanga kuma la fola wa malangolom blale ka tatale kechege ala je ko jega jala igo no ji bolen jakma ka ba tara ma blale tema tela billahi abenela ukote ko bakarani ne gere ba ta abu masube ba ta man bolla ne ta kelodi sina ne ka srabela nesro ne nyogona Karamogo ten man soro al ne baron ko ne sir lagin ni domi ba tara ma blale te billahi ne magam tigere ko ne redo billahi iga frak men bolonta di mablen billahi gersega yiri ne ko mena di manta di mable te do dala billahi ibe musumani mu yebu makano ko bebe te enjo bulaha billahi du sore be musoka ko chen ko ni nye bla pe ni bla billahi ka ko fo ete nyable batara ma blale Voilà, depuis fitini, ite tanya ite boani. Na fatu membe koni yala. Nebiye ogana degila. Na figi che komandinyi. Akibaka machefarana. Binyere bonye. Imaye ko mikela de ikano galundanya. Ui. Imaye mikela de ikano uyadana On est baissé fini quand on a des au degré de la on a ça que
Kone be se pupu dumana de. O digira dawla una sa. Sa ke diga mu. Mugoni fi mana ke to ne fodo ka bilaila. Kongara sitini ne che. Iti yere done. Muso na prosoni. Ini netafo. Mugoni fi mana ke to ne fodo ka bilaila suno e ba do eni ne te comparere. Caroline. Sali. Dili. Basi dilai. Koni yo ye ka doka fini poroto. Terminante bani mama binu ka finu dima do funa ramadan do funa nyona do clean so furu ye antolo la jinko sigi kono furu juguni Karamogo e borami sari fana isere gateri dusu na bota ne ma fe mo meta misiri lawo Karamogo muso mai ni fariya ire jumame Karamogo sabalisa biboy misiri jiga Karamogo ni ko ne ko ne te misiri mamuru do ewa ne ma fe wonye misiri mamuru do ewa mo anga ameseli misiri na misiri nyeken be kun chenin an mo de meninna de me doni sora un plombier wole o kan o nyeken labe o ko fe misiri sanfala venturo be kun chenin de me doni sora wole o kan o venturo fana labe e fana sa dama ko la doni sa Karamogo idunga sabali de wallahi billahi muso mo ni yamai ala Karamogo sabali de ke boto misiri la ke ti denga ta sunguru tiga be balli ne sunguru tige nite ma de ba ko kiti ka muso furuta woloma ina be muso chuguro uma de sali me mi fie billahi ne flani muso ina drap srani tellement que au bord je suis fidèle billahi Fadima maege reba fone kuma be ko à chaque avantage il y a un inconvénient fone ko Karamogo ne muso furu ere inconvénient muye o sunguru tige ne tola non iti chedoni billahi ali an ere ka misiri kono wartigi bambe seli ayi kantone ma dondola ko Karamogo i fleni ka ko ere de kadini war bembolo de membolo nangan dindi ma me villa di ma ka mo dima nko ma la mesa nko ma ngo ne je suis fidèle mon fidèle no ni muso tengonte fin faraka ndibi chebi ne ganya sali ne fleni billahi ne fleni aka haramu musumani ibina fako Karamogo salame ngunde ba fongo wa alaikum salam ta ne tente gadi muso ne kan tega di muso me ba sura te ba grefe no sali gari no ni digira na re no ni bi chebi ne ganya i tete ta sunguru tige ne be mi fi yan du ere konnana yandu konnana billahi me mi fi akuma nunu mandine de suno muso biano ne kademi ali shi ne ko ma to para wati jara bi la fana wona flene be ba donc ka foko mo tisu wallahi bonne flene bonne karo dama ate c'est ça akuma dum ne sigine ka dala bibara ani Karamogo ni ay se ka ne bontu ko bela nga jarabela nga ne ka fura koto de ka giri koto jugu sa wala be cheso dili ko yo wala mi fiye dane na dro nyogon soro abi nyogon soro na jenu la sa ko Ngolo dele masa kinga trois poches je ni pla una mulu be pantalon do ku abana ta abana amanto ko fare ama ko ne je de be mu fo kana wuli ki pere bra kunare be mu fo ko kana wuli ki pere bra kunare ino suderi fini de wuli ki pere bra kunare ay dite ay pala danye ter ni suderi fini nyogona ino ko est-ce que ni mor muna ni combinaison ngono la ilaha illallah ikele ko basa anga bondo ko boro ko lu sone dili be na fo barko ndati ke tala ni be ukulo le na ko ikosi ba ni minti ki bana ya sika kuma tu awo sali wili parce que wala nyina ko nyina na mani e bolo sa de bela e bi bolo de gama sa de dolbi el afale no sa ma fe won de geni o e ko sa e tiga foro ko ni ne fala no ni ko ni e ndo sa tiga foro ko ni ngono e tiga foro ko ni ngono adongai e ko promoto la adongai ba ko mo de ko mo ko de je na mo ko ite ale kile ngo
parce que e muso bɔra la ne kelen e tɛ karamɔgɔ sɔrɔ de sa ne cɛ la don na i tɛ karamɔgɔ sɔrɔ de e cɛ la don na e si sera karamɔgɔ sɔrɔ bali la sa e je si sera ne bɛ mɔgɔ min ka kɔrɔ ni dugukolo ye mɔgɔ min ka kɔrɔ ni dugukolo ye ne kun ti tɛ dogo ye ti tɛ dogo i ma fɛ wa a ye mɔgɔ dusura ba tan ni mɔgɔ kɛlɛ sɔrɔ ko mɔgɔ bala o awɔ wallahi est-ce que ni fu jugu ni yɛrɛ fu ye an jota la ne yɛrɛ ma wusa ni e ya ne ma wusa na ne bɛ duma a bɛ duma duma ah il faut a bɛ duma duma oui wallahi a bɛ duma duma di yan oui e yɛrɛ b'a la n tɛ la cɛ ko ta ni fini kelen ba e fini wɛrɛ ɲini ka da wallahi ala o de dir'e la e min bɛ teriya la dili kelen de bɛ mais ça qui s'est jigi yan sisan dili an jota la ni ka jinɛ wula ne kɔni ne ka fɛn fɔ e ɲɛna dɛ wallahi ko sali wa sali de ni ne ka jinɛ wula du kɔnɔ ne bɛ tiɲɛ tɛ wallahi an jota la dile bɛ ka nin fɔ ne de ma e bɛ kɛ ɲini min kɔ fɛn bɛ dili kan n'a tɛ filan sa jɔn bɛ ne kan a bɛ wolo tulo ta ka kuma na e ye muso ka pɛrɛn de karamɔgɔ e ye muso mɔgɔnin de i y'a mɛn e ye muso mɔgɔnin de ne tɛ siriya du in kɔnɔ ani b'o f'i ɲɛna wallahi wa a bɛ tɛmɛ ni wulu sɛgɛnna wo e ɲɔgɔnna wulu bɛ yan e ɲɔgɔn dɔgɔ bɛ jɔ ne e ma miiri bi dɛ don tɛmɛna dɛ e karamɔgɔ e ye ne bila ka taa ni musonin deli dɛ don tɛmɛna y'a mɛn yan wala donc an ka boli dɔ tɛ bɔrɔ ka kunkolo so ne bɛ mun fɔ e ɲɛna i yɛrɛ ka su ne de guwa n bɛ mun fɔ ye n bɛna mun de fɔ e karamɔgɔ n bɛna mun de fɔ e ye n bɛna mun fɔ e ye ma tila cɛw sɛbɛlɛbuw na je nous plais minnu b'a bɔ biriki k'a dan tigɛ e dun hali ka nasɔngɔ ɲuman tɛ sɔrɔ tigɛ n'a dɔn kɔni e kan ka siparapiti de k'i t'a la yen sisan furujuguni suturala kɔni n bila ka bolo kɛlɛ t'an tɛ ne bolo ala n'a goloki bila i ka n'a goloki faga dili ne ma i y'a goloki bila i ka n'a goloki faga ni perepere ka dɛmɛ n'a goloki bila ne b'i ci fu bɛ o kɛ n'a goloki bila est-ce que i bɛ k'an faamu fa de bɛ na wuli e la ou bien e kunkolo t'i kan de da la i ka nin pere mɔgɔ mun ani ma nin pere mɔgɔ mun i t'olu yelen dɔn wa karamɔgɔ mago bɛ e la mɔgɔ min ka kɔrɔ ni dugukolo ye mɔgɔ bɛ sɛgɛ fili ka da o la i b'i sisan e bolo ko ne bɛ kɛ e to yen ko ne tɛ ka kuma e fɛ ko siran de don wa walahi siran tɛ ne b'a dɔn ne na kuma ye ne fa ye kangali kelen min da o bɛ ne kun na ko ne kana n bolo don muso si ka bɔ ka siɲɛ ta k'a ma ɲi siɲɛ ta yɛrɛ de man di ne ye quoi e tɛ ɲini sa ka karamɔgɔ bugɔ yan su in na n bɛ taa anniversaire kɛ yɔrɔ n'i ye bugɔ san k'an garate sisan n'an ye siɲɛ ta sa i bɛna i sɔnni kɛ k'an farate n tɛna se ka taa n ka anniversaire kɛ yɔrɔ la e ɲɔgɔn tɛ de bɛ mɔgɔw kɔli sama sama ne bolo ko mun de don fo yɛrɛ bɛ ne balo du in kɔnɔ yan nɔ wa ne dɔgɔnin jɔn kɛrɛfɛ ne dɔgɔnin ka ca ko n'i ye den ni jɔn kɛrɛfɛ fo k'i bɔ e bɛ k'i pɛrɛn jɔn kan e bɛ k'i pɛrɛn jɔn ka dili mɔgɔ lankolon bilalen an k'an si de ta in na mɔgɔ tɔɔrɔla in wallahi ini deni bɛ ka ɲɛdɔn kɛlɛ na san même a ye karate dɔ de kalan wallahi ne dili ma taa n dege karate la nin deni ɲɛ tɛ bɔ ne la yan nɔ ko ni fitini dɔrɔn a bɛ taa ka karate fini dɔ ka na ne ja bolo bɛ ni kɔli cɛ ne tɛ se ka kuma bilen tuguni mais i kɛ pewu nin y'o bantɔla de ye wallahi n bɛ dusu ta sisan n bɛ to ka taa karate kɛ parce que kuma dɔ lo ne tɛ don a la quoi wallahi bilen i b'i ka ko la i b'a nse somɔgɔ ça va nse sali ne kɔrɔmuso de don karamɔgɔ muso wa awɔ e kɔrɔmuso de don wa awɔ ne kɔrɔmuso aw bɔlen don minɛ ja dɔgɔnin ɲɛnama b'a bolo koyi ne ba a fɔ komi e bɔlen don pɛri fɛrɛ wala e kelen tɛ ko ne mana bɔ kare kɔnɔ kɛ bɛɛ de bɛ to ka nin fɔ hali ni mɔgɔ min t'a dɔn ko ne ye taye de u bɛ se ka fɔ ten dili dɔw bɛna karamɔgɔ fɛ yen nɔ olu bɛ ne dɔn dɔrɔn u bɛ fɔ dili hakili la ko i ye taye de ye koyi wa hali minnu tɛ ne dɔn olu bɛ b'a fɔ ko ne ye taye n tɛ bɔ ne bɔ kuma a sɛbɛn ne tɛ ne sanfɛ yan kɛcogo b'a ye walayi et puis n ka kuku ye tɛ nin na bon ne tigi ma wari bɛrɛ de fɔ quoi sinon a tun bɛ ɲagami yɔrɔ bɛ ne ba ne ka fini kalanbali caman de bɛ yen nɔ i seri danikure n ka fini kalanta ka ca wa a wari dama ca n bɛ se fini kalan na wa n tɛ wari bɛrɛ minɛ awɔ sisan n bɛna na ni n ka kile n'o ɲɛna n bɛ kiliyan baden ɲini ka di ayi o kɛ fɔ o kɛra ka ban wa n fana bɛna kelen f'i ye i ka hɔrɔnya yɛrɛ kama ani i ka ladamuya mɔgɔ bonya kama n fana b'o kelen kala i ye n tɛ wari minɛ la baara banna i tɛ na k'i mesiri ta yanni fini ka na wala kɔfɛ i bɛ na ni fini ye kɛ walayi sudake walayi ne bɛna fini min kala e ye n'i y'a don wa diɲɛlatigɛ bɛ bi fɔ walayi hali su bɛ wuli k'i kɔ walayi wala i bɛ jɔ i misiri ka taa mɛn i bɛ n tɔn cogo la y'a mɛn i tɛgɛ denŋɔni jɔ cɛ e tɛgɛ yɛrɛ ka jan dɔɔni dɛ mais n ka kayiw de tɛ yan fɔ i jɔ
Bah, proposer téléphone. Ah, c'est bon. Like, un VIP de quoi? Tu vas donner. Sami, il nous n'est pas jamais. Bah, nous, ça n'avait pas. Nega nembara to masa ni na kamar ta son bebe ta ba wala bi le dro ki ga fini Oh, kana yeah, ni ma ta to ma kai ti Ah, oui, y'a et tel baby. ni wala ga jamine e ne be nu wala uta o li ta 6 7 la mais ça et ta fait pour 11 là ah Mais tu peux. Yeah, bah. 36 e femme de ga jam Ah, ne bah, ne Non, mais là- à taille de du bois. bon ni client tu tien ni kan kan quoi wallahi bi Ay, comme il y a tu peux me faire, ne t'a donné tu vois. ani mo mi ga fenta du ma tout ça Oh. aban Salut bébé. salut Ah, ça on a. domina wuli kana usa Salut dia. Mune be. ke mo bi ko ne ba ne ta me do abi Ah, Mune ge. grâce à Mira. Allah. quand agora foi mais. Ibi man wuli ga funyana sa. Orang a telefone tiena rori. Ka surprise kena tanto. Esi. Agera foma isa. Man pogado. Be baixo. Korba sweet da. Allah. Di dogoni flegoy. Agora foi mais. Yorore. Edi njugu sa wey. Kuna mi segeni. Aya mane sege. Aga fini karam tukuri jare. Womina aga finda maga kala. Dili ga fingala do jare Samira. Oye. Ok problem kala me ifara yin delere kana chunga ti do andi tu wele ga fonyana. Inde shero nyini ngabtende. Dumi kota wallahi. Ah, ifana sa. Ni gere bare kana chunga tanto. Ni go voyage go du. Wallahi, ne bora voyage la. Abia 2 semaines ne wa. Aha. Ne ko no yero wana yero fola yero. Ile fly no kana. Ok. Mais olu mena sira la de ni ga bi bara blere tardi la. Wallahi. Ko essaye ga na ni ga minensa. Ah, si ça me Salova! Calme! Flo, ça va? Ça va, Wallet? Calme! Amé. Tu vas bien? Wallahi. Joli! Calme! Ah ouais, ça fait 2 princesses, 2 reines dans la maison. Salut! Nino! Ah? On est bien. Aïe, moi, comme il avait signé la double, en tant que présentation, il te remercie. Aïe. Termuso wakana na ndoni ma merde nteni fere. Wow! Calme, ça va? La sœur de Sali! Tu vois, déjà, ça, c'est une bonne nouvelle là, parce que elle doit rentrer. Imagine. Non, bébé, c'est là. Déjà, toi, tu es là, elle est ici. On te fait un roman. Flo. Hein? Et fait la moune passer ça. Déjà, non, dans toutes choses, il faut l'explication, la compréhension pour que qu'on gagne. C'est ça. Il n'y a pas de hasard. Elle n'est qu'un adjad. Tu vois, ta sœur, là, il faut la voir. Je l'ai vu sa beauté, son sourire, sa silhouette. Est-ce qu'il va donc? Déjà, c'est une mannequin parfaite comme ça. Ça dit à quand il molo. Et puis, je veux bien prendre soin d'elle. Na fere moune dogon mi dala. Elle était dans là. Est-ce qu'il faut la fou? Ite mira la ite samira la ki yere la ja. Oh, tu vois. Ni femme d'affaires bi. Ma kila ka bara la fo. Et puis a mogo be kontara bode la ma kila ka wartigi cewlo kuma te e nyon fanta modèle ma. Amasima. Attends, c'est une question d'amour. L'amour n'a pas besoin de richesse. L'amour a besoin de la valeur. Ne fage. Iba na fuko tene fuko la fo. Ne be na bara ko ni. Pourquoi tu es là? Aïe. Tu vois, tu as commencé ça. Moi, je vais prendre la décision de te prendre quand Djamou Dima. Est-ce que ebe muso mi mena soila est-ce que boss le ni le. Mais elle m'a dit que est parce que Ni jo. on a fait manière Amini ya men kulo la uwe kargo mogo do ya fo yena ko ni Samira jole ni flué. Mena minge Samira la yere abado. dans la vie, elle va intérêt au comment pour ni elle va autant en compte. Nte Karamogo bola, warbe Karamogo bola. Mais Il faut Karamogo. Samira wuli di. Aïssa,
Il y a de cela. À la gueule. Moi, les gars, on Samira Kandé. Attends, on Samira. Toi, il y a la qualité. C'est un noir arabe, non, elle est bien. Flo jora kile se ri pampa ngata mi den ka do on tetima flo wo ndo ko do tinde dingo na ifo ko ba ko de flo wo e de kuna ka bom so ko la mi I mana bom so muso no fi mana fi mo ko fe o bebe kla ko I jampa tu ni I bo do e kan asara hari ko parce que la mo ma nga ko bale go yiri de ali ma ko tele o dimi menga affaire la ni dakala ni te se kan deme to ni te kan deme to no me de meni me de la kan da bi ga affaire la mo mi ko lam so ka do on te dima mi de meni mu yese ko fe mi de meni meni de meni mu yesi sa ko mi muso gara fene fene to chegana lo oni est-ce que me da bi ga ko la mu fa saler janati ya fait l'ordre parce que Sali flan est ça Bébaro mobile comme Sali est dame d'affaires c'était une patronne hein ça dit amesira agrala Karamogo comme c'est agrala mais avec Jean Molo ça na Karamogo de Molo ça wala Karamogo là dans la vie quoi il faut wala Karamogo le ro wala wala kafiki ni ya ti ko yiri la Karamogo ko le yiri la do ma muso ma so sa jome ni bo tigi nyuma ni Allah je akoku zila je ka mormu na es ko be na son ila ko ma ala ko galo ya Flo hein qu'est-ce que tu as boire ok ya ta boire ça nan alingana me kula gi gen to ni to fidèle ni a fidèle ni ko ga fo il ne de kunde ne da fo mo be ga ko no ma da sira mu ke da sa a fo ina sira mu ke ta ko ina wala wulu ko ni era mu sali ka di do on da mare ni muso ni mani to watu ko le tay ni bulu sa wallahi ni kai watu flo da bai ni la dimina era wallahi ni mu mana ko e mo wala ni ka ko nu fota wulu ma ala da I classe la de Allah mi rebe so le fo chelo ye fo ini muso mi classe e kele I be ti kungo ko re yan afle ni mina flo ne sa ka be flo fe ka waru duma so ata fe ni muso ni ma to la de ne ra muso ne tra flo Samira wa mira de awo I ka kana ni la kana ni fini ya me awo Vini fene dabi mo wa kele I da ro mu ni fisu la fem ti nyesira na Badra ala Nga garde fon ça fait machine la faire à la Nga garde fon Moumira ça va Anje ça va ça Chakra fumare wallahi Badra nga télé ne be ka ta woro mesisa mo ta la yere Nga télé président bo Aïssa ni ga sigi da carte président e o no ibla mi ne bo de ke ouais patron ko todi voilà nga garde fon voilà ne ko so ne ko chimi ve na ko ne re kun fama na ya mo awo ne ko chimi ve ne ya ke Badra me nga puma gele vie ke chindui ne nyini ka dese ko no makitara irisila ne tra irisila o je mo chikacha o président ngo chukacha I va le président tisiya o puchini ku mo bena mun dara chula o ko me nga garde for wi o ngi chimu ndu bo be chiri ni ne re tia kan wolu gérer c'est ça bon e chimi ngon to ne bono demselu be masa bu endan ne be bu masa bunya ni mingo ka dimi ma fo ngo aide ni bangi baga de abunya ne bonya ka ne be bla ka sira furumuso ye furuke obunya wa furuke ere furumuso obunya sigida be la bena wonno ko ti kare kono bli andi ka garde bon non me mere kele ni ma ba do de kadne ne ko ngoni dumson ku mason bunya ku u fa flaw mo ma bi nani foka naka ko ri fay I ba bunye mimbe naka ko ri bay ba o kele ni fona I kan de kan anabu buo atu buo de buse fono le abu buo na ba buo ay plaisant ande ne te dem sene boy mo gar gordo ne ne kuma la game dem sene o wallahi sa abu buo u kana kashi u kana toro Badra u be buo u kana kashi u faru kono dimi voilà anyame sa wo mi mura irisira nana ne sharia kuroi mun ni puchin mu nyoy me nga sabe sirai nya joli damina ka ba sabe sirai adama do mo bomi fe ani manifu adama do mo bomi fe ani manifu mo bomi fe nya joli damina ka ba o bole ko ka sigida ka sanya la carte
ka sanya ka jinwa kana bɔ sira kan Ima. wala ɲuman bɛɛ cɛ ka bɔ yen y'a mɛn maa si kana to kelen la i y'a faamu mi ta yiri sira ni tina an kan ka ɲɔgɔn dɔ kɛ nka avion nanen don avion kan ka na sɛbɛnnen don avion Badara voyage Badara jɔrɛ plat dɔ bɛ ne bolo o ka nɔgɔn dɛ ne bɛ kɛ avion sisan ala sisan i jɔ sisan e b'i jɔ tan ne b'a kɛ tan a ye k'i tile wala sisan ne y'e kɛ ten ne b'a kɛ tan ne b'a ko fum e de ne bɛ ayi ne tɛ nin na sa ale b'i da don an ka ko la mun na an y'a lafiya karamɔgɔ Salim. i sigi K'an sigi? Ne tun b'a fɛ ka taa ci la wa? i sigi sa ka taa ci la cogo di mun ne kɛra Ayi foyi. i sigi n bɛ kuru ta e yɛrɛ de k'e bɛna taa ci la n ko dunan de bɛ taa ci la sisan Samira an cɛ filɛ nin ye ni de ye karamɔgɔ n dɔgɔnin filɛ Ala k'an to sutura la Samira, Ala k'an sutura. Ala sutura la k'i sutura. Walayi. Sutura ka ɲi diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la. Ala ko silamɛ n'a bɛ jɛ la ka ɲɔgɔn sutura. karamɔgɔ n dɔgɔmuso don ne mana ko ye ale de bɛ yen A ye dagamuso. E k'e min ka kuma fɔ kɛ. K'a tɛ sigi. E m'a fɔ ko a ka voyage ka ca wa? sisan i bɛ se kuma fɔcogo de la n'i ko k'a tɛ sigi a tɛ n'a faamu sa ale de bɛ voyage ka taa yɔrɔbaw ni Dubaï a bɛ taa fan bɛɛ wa a yɛrɛ bɔra voyage la a tɛ semaine fila komi an famana depuis mariage kɛra k'a ma se yan k'a bɛna bɔ O kɛra. karamɔgɔ ko karamɔgɔ mun kɛra Foyi. mais ni dɔgɔnin nana i fɛnɛ sa e muso tɛ a ye ɲɛkɔrɔ ja bolo y'aw ka baro kɛ Samira. ala Samira walayi an cɛ y'a fɔ ka barika da dɛ depuis n donna a fɛ yen n ma tɔɔrɔya foyi y'a ka furu la n ka nasɔngɔ bɛ di yan normal la n bɛ n ka fɛn bɛɛ sɔrɔ wa ɲɔgɔn fidèle tɛ yen Sali kuma bɛɛ tɛ fɔ sa i bɛ nin kuma musomaninw karamɔgɔ a to n ye tan to dɔɔnin sa ne y'a fɔ ni ne ye min kɛ kana to k'a fɔ ne y'a ma kuma bɛɛ tɛ fɔ a to n ye tan to dɔɔnin fana musomaninw de bɛ boli a kɔ fan bɛɛ u bɛ na nasi diyan dɛ a kɛ tan dɛ n b'a dɔn u na kun tɛ u bɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ wa kana kuma bɛɛ fɔ ne y'a f'i ye kana kuma bɛɛ fɔ adamadenya la ne yɛrɛ tɛ nin fɛ ala bɛ nin fɔ a ka kɔrɔ ne kɔnɔ ali ni wusudu a ko silamɛ ni maa ye ɲuman k'i ye kana to k'a fɔ i b'a tigi ka baraji tiɲɛ kana an ka baraji tiɲɛ a ma f'e ko ɲuman dogobaga ye kafiri ya ɲuman dogobaga ye kafiri de mɔgɔ ni mun kɛra n'a tigi ye ŋaniya ɲuman i b'a fɔ kɛnɛ kan ne ma fɔ nin ne b'a fɔ jɔn ye Samira ne balima de don ne b'a dɔn nka a maɲi de a maɲi hali tubabuw yɛrɛ b'a fɔ ko à chaque avantage il y a un inconvénient Fatima Maïga b'o fɔ ne kuma bɛɛ kana ɲumanya n'i bɛ k'ale ka ɲumanya fɔ dɔrɔn ale bɛ wuli n'a ka kalan ɲumanya dun tɛ se ka dun a ka juguman kɛ na k'o dogo wa tila ka ɲumanya kɛ k'o dogo n tɛ se k'o kelen ni dogo karamɔgɔ n'i ye fidèle ye n b'o de fɔ bɛɛ k'o ɲɛna musomaninw tɛ tile ka boli e nɔfɛ yan hali e yɛrɛ m'a fɔ ne ye sisan ko misiri tigi ye muso dɔ ŋaniya e y'i ban o la ne kama sa kana bɛɛ fɔ sa ala i fana sa a to n ka to k'i ka ɲumanya fɔ dɔɔnin mun bɔ sigi b'o kɛ tile tɛ wa e yɛrɛ mana i bɛ na ni maa ye yan ka n'o sigi tile la an bɛna taa suma la yanni karamɔgɔ ne yɛrɛ de y'a fɔ a ye ne ko k'an ka sigi k'an ka sigi an ka baro e ma o tile ma ɲi ma e dɔgɔnin tɛ wa tile ma ɲi a ma a bɛ na ni maa ye ka n'olu sigi tile la e yɛrɛ ka la a filɛ a bɛ ka wɔsi yɛrɛ n bɛna tila k'a ji d'a ma a b'a ko sisan k'a yɛrɛ da la nin bɛ se ka don an ka yan ɲɛgɛn ninnu kɔnɔ mun b'an ka yan ɲɛgɛn ne bɛ se ka don a kɔnɔ karamɔgɔ Samira baro k'i cɛ fɛ ko ye walayi ala k'o ka furu si ala k'o k'an amina amira tuma dɔ i bɛ na mɛn ne yan ayi ne tɛna mɛn ne bɛ taga so san mun na a sɛgɛnna n sɛgɛnna n bɛ taa karamɔgɔ ne n'a fɔ mana depuis mariage kɛra an ma ɲɔgɔn ye ba dɔn nka waliden de don tile b'a kan o tuma ne tɛ waliden ya e n'a bɛɛ tɛ kelen ya an fila bɛɛ ye kelen ye i bɛ se ka fɔ cɛkɔrɔba a fɔ cɛkɔrɔba awɔ fɔ cɛkɔrɔba Samira i fana dɛ e ni mɔgɔ yɛrɛ cɛ bi bɛɛ t'a jɛ san kelen na e yɛrɛ bɛ ka nin min kɛ nin man di ne ye walahi
I can't see you so kɛrɛfɛ ta man ne n'a fɛ yen. An b'a kɛ cogo di? I tun b'a fɔ ne k'an sigi kurun i b'i sigi a kɛrɛfɛ e kɔni b'a dɔn ninnu ma ninnu. Ne fɛnɛ tɛ se k'an sigi chaise kɔnɔ k'i sigi kurun. Ne b'o kɛ cogo di? Ne tɛ ye muso ye, e tɛ ne fɛ, ne tɛ ye muso ye. Ne yɛrɛ m'a fɛ n ko walimuso yɛrɛ ka maga ne yɛrɛ la n k'a man di ne. Kabako di da di. Ne tɛ walimuso ye dɛ. Sali. Ne m'ale furu sunani farida la. E yɛrɛ de fɛ e kuma dɔrɔn ba yɛrɛ de filɛ pas. C'est un dommage quoi, c'est un dommage. Ne bɛ wuli ka taa. Mun na karamɔgɔ bɛ ka min kɛ? Mais ne karamɔgɔ muso de ou bien? I y'a muso karamɔgɔ ye kelen don ni balima fana na sa. Ne muso tun. N'a ma ɲɛ kɔni ye ne bonya kɔni ne kɔni fɛnɛ bonya. Karamɔgɔ yɛrɛ. I bɛna lamaloya. Ale yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ lamaloya kɛ fa. A yɛrɛ mariage kɛra nin y'a ɲɛ la a bɛ ka na bɔ i la. N nana bɔ i la. N bɔra fo an ka so ka na bɔ i la. Ni e ye ne e kan ka girin ne kan ne. Ne tɛ nali karamɔgɔ. I bɛ ka nin min kɛ a tɛna bɛn. A filɛ ka n dɔgɔnin na kasi bɛɛ karamɔgɔ. Ne tɛ nin fɛ sa. Ne ka ji ye n balima yɛrɛ de ɲɛ la a man di ne ye karamɔgɔ. Sabali sa walayi. I ma ji bɔ ne ɲɛ la cogo min na ka na ji bɔ ne balimamuso ɲɛ la. Bon a ɲɛ ji de ka taa sinon ji kan ka bɔ ne de ɲɛ la. Ne y'a f'e ye n nalen yan n ko muso ka maga ne la yɛrɛ. Ni e tɛ a man di ne ye. E b'a to cogo di nin ka a tɛ dogi-dogi a bɛ dogi-dogi ka taa. Ayisa sigi ala miiri i kasibagatɔ kana ne ma e kasibagatɔ bɛ taa sa mama fɔ n ye ko dɔ de k'i la sa. Ne bɛ taa ɲɛgɛn na. Ayi jɔ a bɛ na taa ɲɛgɛn na an bɛ ɲɔgɔn faamu karamɔgɔ. Kana sɔn. I b'o dabila sa. Kana sɔn muso ka ne dogi-dogi. Sali kana sɔn muso ka n dogi-dogi a man di n ye. A man di n ye. Ni bɛɛ tɛ kelen ye. A bɛ se ka kɛ a bɛ ji jigin ne sini e tɛ bɔ a kalama a man di n ye. A man di n ye. Nimɔgɔya kulonkɛ de b'i fɛ karamɔgɔ. Nimɔgɔya kulonkɛ tɛ nin ye nin tɛ o ye. Depuis a sigila a bɛ ka kɛ tan kɛ tan a bɛ ka kɛ tan kɛ tan. E b'a dɔn ne yiriba tigɛlen don n mɔtɛri na ka di a man ɲi. N bɛ taa ɲɛgɛn na n bɛ taa ɲɛgɛn na. Ni ne fɛnɛ dɔgɔnin ye mɔkɛri la. Cɛkɔrɔba i tɛ sabali cɛkɔrɔba. Kana kasi karamɔgɔ bɛ taa ɲɛ koyi. A tɛ fɛ muso de ka maga la o de ye problème ye. Ni muso magara ale la dɔrɔn a bɛ kasi. I dɔgɔmuso fana n'o fana magara dɔ. N yɛrɛ ma sira. N ja bɛɛ tigɛra mɔgɔ wɛrɛ kana maga la mais ne fɛnɛ dɔgɔnin magalen la o tɛ kojugu ye sa a karamɔgɔ. Ci i fo a tɛna segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan to n bɛna kanga da la. Déjà. Dawale. N bɛna siɲɛ wɛrɛ an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ ma. Ok problème t'a la n t'i bila da la k'a y'i bilasira. Ah Samira.